Mɔgɔ minnu mɔgɔ mana jɔ code la, a bɛna lien bila n ka YouTube dugumana na, donc a bɛ se ka taa yen nɔ k'u télécharger tutoriel 1 jusqu'à maintenant. Et puis image minnu bɛ tutoriel 9 la ani tutoriel 11 ni 11 jusqu'à 11, olu bɛɛ fɛnɛ bɛ yan nɔ, a bɛ se k'u télécharger cogo min ka d'a ye. Assalamu alaikum les jama. Donc an bɛna continuer n'an ka Python tutoriel ye. Donc o don an ka jeu vidéo kun jɔra an yɔrɔ la, o y'a sɔrɔ an bɛ ka méthode den kelen dɔrɔn latɛmɛ, mais bi bi in na an bɛna lajɛ ka méthode caman an ka jeu kɔnɔna na. Donc pour que k'o kɛ, an bɛna an ka Python tuto 11 la k'a copier k'a coller. Donc an b'a renommer k'a kɛ tuto 12 ye. Donc là ça serait 12, et puis présentement on va dire multiple bandit au lieu de bandit seulement quoi. Donc multiple bandit, donc ou plusieurs bandits, cogo min ka di a bɛ se ka fɛngɛ tɔgɔ k'o ye quoi. Ne ye n ta kɛ multiple bandit ye. Donc o créelen kɔfɛ sisan, an bɛ sɔrɔ ka na an ka multiple bandit kɔnɔna na sisan ka a exécuter. A bɛna kelen de di. Bon, an bɛna code falen sisan. Donc pour qu'an ka code falen, ce qu'on va essayer de faire, ce serait aussi simple que ça. An bɛna à chaque événement qui va se passer dans notre Pygame présentement, an bɛna essayer ka bandit dɔ créer quoi. Donc pour que k'o kɛ, c'est pas aussi compliqué que ça. An bɛna yan nɔ à ce niveau, an bɛna a sɛbɛn yan nɔ. Genre création de plusieurs bandits. En commentaire. Création de plusieurs bandits automatiquement. Donc, on a présentement sur la variable de création à ajouter bandit. Ok, ajouter bandit ici, alors là, DB entier est égal à présentement Pygame, on appelle Pygame point user event. Maintenant, user event, ça veut dire que utilisateur mana événement fait, n'a bouton piqué ou bien n'a souris bouger ou bien n'a fond fait que en ce moment on a bandit de créer, donc plus 1. Donc ni user événement fait que an bɛ sɔrɔ ka bandit kelen fara an ka fɛn kan. Bon, o variable de créer la sisan, mais an bɛ fɛ k'o créer comment? Donc an bɛn'o de fɔ sisan yan nɔ la, en combien de temps an bɛ fɛ ka bandit kura créer quoi. Donc on fait pygame point time point set timer. Donc set timer niveau là, ce qu'on va essayer de faire, c'est de mettre ajouter bandit dans lequel en fait à chaque événement on met un fara ale kan. Donc an bɛ bandit kura créer, ok. Et puis présentement on a en quart de seconde. Donc quart de seconde en millisecondes, ça fait 250 en fait, parce que 1000 millisecondes est égal à une seconde quoi. Donc en quart de seconde ça va faire 250 ici. Ok, donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, an bɛna an ka bandit créer. Donc pour qu'an ka bandit créer, bandit CD b'an bolo ka ban. Bon, présentement bandit CD, ça serait pas trop utile pour nous, parce que an bɛna mun kɛ sisan, an bɛna an ka mɔgɔ ninnu bandit ni acteur ni marifani ni fɛn fɛn mana créer, k'olu bɛɛ bila variable kelen kɔnɔ ka sɔrɔ k'u vérifier n'u magara ɲɔgɔn na ou bien n'u ma maga ɲɔgɔn na. Donc pour ce faire, o de la an bɛna bandit kura dɔ créer yan nɔ. Mais bandit CD, an bɛ se k'ale to yen fɔlɔ pour l'instant, après an bɛna effacer parce que an mago foyi t'a la quoi. Donc an bɛna bandit kɛ avec S, bandit avec S présentement. N bɛna expliquer a b'a faamuya an bɛna mun kɛ. Est égal à présentement est égal à présentement pygame point sprite, ok, point group. Bandit avec S in dɛ, o ye bandit fɛn fɛn bɛ jeu kɔnɔna na, parce que plusieurs bandit caman de bɛna créer méthode ninnu caman caman, olu bɛɛ ye bandit kelen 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 de. Donc bandit avec S in de o ye. Donc entre parenthèses présentement ok, tous les bandits du jeu, tous les bandits du jeu, ok. Et puis o kɔfɛ sisan, an bɛna variable kura créer, an b'ale fɛnɛ kɛ groupe ye, parce que nin groupe in na sisan, bandit fɛn fɛn mana créer, an bɛna bandit o bila nin bandit kelen in de kɔnɔna na. Donc an bɛna groupe kura créer, an bɛn'o kɛ tous les personnages du jeu. Je fais tout entre underscore tout underscore et puis n bɛ se ka kɛ personnage underscore encore personnage. Donc ça, c'est tous les personnages présentement qui sont dans le jeu. Donc on fait pygame.sprite.group. Donc on peut dire ici tous les éléments du jeu, ouais, bandit, on peut dire tous les personnages du jeu, et puis là présentement en parenthèse on peut dire bandit, virgule acteur, virgule, je sais pas, n t'a dɔn ne marifa b'a bolo, fɛn fɛn b'a bolo quoi, o bɛɛ de ye tous les personnages, fɛn fɛn de ye jeu personnage ye, olu bɛɛ de b'ale kɔnɔna na quoi. Donc présentement vu qu'an ka acteur b'an bolo, n'o acteur tɔgɔ Sidi sisan, an bɛna mun kɛ sisan, an bɛ tous les personnages du jeu ta point add. Donc foyi t'a kɔnɔ sisan, mais an bɛna acteur Sidi bila a kɔnɔna na sisan. Kɔfɛ tuguni an bɛna tila ka bandiw fɛn fɛn créer, an b'olu fɛnɛ ta ka bila a kɔnɔna na après. N t'a dɔn n'a faamu. Donc présentement an bɛ Sidi bila a kɔnɔna na. Donc ça c'est ajouter acteur Sidi dans, ajouter acteur en fait. Ça c'est genre acteur ajouter tous les personnages kɔnɔna na. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, an bɛna essayer ka mun de kɛ? An bɛ se k'an ka programme exécuter fɔlɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔ an ma erreur kɛ fan si. Donc an ka programme exécuter, i ma halisa mɔgɔ kelen de bɛ ka tɛmɛ, méthode kelen de bɛ ka tɛmɛ, an dun mago bɛ méthode baden de la. Donc sisan à ce niveau, an kan ka na yan nɔ nin niveau nin na sisan nɔ k'a fɛngɛ genre tous les bandits là, an kan ka bandits créer à chaque événement comme an y'a fɔ cogo min na. Donc on fait elif événement point type, ok, égal égal à présentement ajouter bandit. Donc n'an ka événement égal égal à ajouter bandit, donc en ce moment an bɛna bandit den kelen kura créer quoi. Bandit den kelen kura an b'o créer tɛgɛ la bandit comme ça. Comme n y'a fɔ cogo min na, n ka mɔgɔw tun tɛ bandit Sidi la, mais peu importe, an bɛ tila ka effacer ka bɔ n ka programme na quoi. C'est pas trop important pour l'instant. Et puis présentement an bɛ sɔrɔ ka bandit avec SCB yan nɔ ka point kɛ ka add kɛ. Donc ni bandit avec S, ale kun ye groupe de bandits de ɲɛ t'a la, groupe de bandits de y'ale, i ma tous les bandits du jeu, mais ɲɛ t'a la pygame groupe de don quoi. Donc présentement vu que c'est un pygame groupe, à ce niveau là an bɛna nin bandit kura min créer sisan, an b'o ta k'o bila nin kɔnɔna na, n'est-ce pas? Donc n'an y'o bila nin kɔnɔna na sisan, o kɔfɛ sisan an bɛ sɔrɔ ka na tous les personnages du jeu kɔnɔna na ka bandit bɛɛ ta, bandit kura min créé la sisan k'o fɛnɛ bila ale kɔnɔna na. I m'a faamuya? Donc là présentement an bɛ sɔrɔ ka na tous les personnages du jeu point add. Donc bandit kura min créé la sisan, ale fɛnɛ bɛ jate tous les personnages du jeu de fɛ. Donc forcément an bɛna ale fɛnɛ bila an ka nin kɔnɔna na. Donc o dilannen, n'a y'a lakɔlɔsi présentement Sidi bandit Sidi update de bɛ yan nɔ, mais an kan ka mun kɛ sisan? An kan ka bandit avec S k'ale update de kɛ sisan. An mago tɛ bandit Sidi la comme kɔrɔlen y'a fɔ a ye cogo min na, mais an bɛ se k'a to yen pour l'instant, il y a rien de concret ou de mauvais qui va se passer. Donc à ce niveau an bɛ se k'an ka programme sauver k'a tila ka exécuter k'a lajɛ n'a sɔrɔ an ye erreur kɛ ou n'an ma erreur kɛ. Donc présentement halisa an ka fɛnw tɛ ka an ka mɔgɔw tɛ ka caya écran kan. Kun jumɛn na? Parce que an tɛ ka bandit fɛn fɛn créer la sisan k'a bila tous les personnages kɔnɔna na, an tɛ k'o dessin. Pour que k'o dessin, c'est pas compliqué. Vu que présentement an bɛ ka Sidi dessin yan nɔ, ale ni bandit Sidi dessin sisan, an mago tɛ nin si la sisan, an bɛ se ka tous les personnages in dɛ, an kan k'olu de dessin écran sanfɛ. Donc pour ce faire, an bɛna an b'a fɔ for personnage in. Présentement on fait tous les personnages, donc c'est-à-dire que personnage fɛn fɛn bɛ, excuse-moi, yan nɔ, donc personnage fɛn fɛn bɛ personnage, tous les personnages in kɔnɔ sisan, an bɛn'o de kɛ ka sɔrɔ k'olu dessin. Donc n'an ko k'an bɛn'olu dessin sisan écran sanfɛ fɛnɛ, c'est simple, il suffit juste de prendre, je sais pas, fenêtre point print nin ta Sidi mun filɛ nin ye k'o copier ka sɔrɔ ka n'ale coller yan nɔ. Mais présentement personnage in de bɛ ta, au lieu de Sidi maintenant, an bɛ personnage kelen kelenna bɛɛ de dessin. Aïe aïe aïe. N bɛna nin fermer. Nin erreur ye parce que n taara image fɛngɛ kɔnɔna na, propriété kɔnɔna na. Donc i bɛ CD falen yan nɔ fɛnɛ ka kɛ personnage ye. Donc n'an ye nin exécuter sisan, an ɲɛ t'a la sisan, présentement an ka météorite bɛ ka caya, an ka météorite bɛ ka caya. Donc ni an bɛ fɛ ka nin de kɛ bi, mais yanni an ka tila nin bɛɛ la, an bɛ se ka nin fɛn nin bɛɛ effacer. An mago tɛ nin na, nin code ligne fila ninnu na, parce que tous les personnages, personnages in na, o bɛɛ de bɛ tous les personnages kɔnɔ, o bɛɛ de bɛ ka dessin. Ale ni genre CD bandi, an mago t'ale la. N y'a fɔ a ye cogo min na, an bɛ se k'ale fɛnɛ effacer. Et puis CD bandi fɛnɛ, an mago foyi t'ale la, parce que bandiw bɛɛ bɛ ka dessin ɲɔgɔn fɛ, k'u dilan ɲɔgɔn fɛ, k'u dessin ɲɔgɔn fɛ quoi. Donc présentement an bɛ se k'an ka programme sauvegarder tuguni ka exécuter k'a lajɛ. Donc an ɲɛ t'a la, mais présentement ni fɛngɛ ninnu magara na, an tɛ ka foyi foyi kɛ quoi. Après nin épisode in kɔfɛ, an bɛna tila k'a jateminɛ ni gabakuru min magara na, an bɛ jeu lajɔ ou bien an b'a sɛbɛn game over, fɛn dɔ. En tout cas an bɛna kɛ ten. Nin ye bi épisode ta laban ye. Assalamu alaikum, Konatek.